An lamɛnbaga n'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ septembre kalo tile 18 na san 2022 Diɲɛ jɛkuluba ni o ye ONU olu ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin dugu jukɔrɔ mugu olu minnu donna an fɛ Mali la kabini juillet kalo wagati la san 2013 la fo ka taa se ɲinɛ san juillet kalo tɛmɛni ma san 2022 o kunnafoniw na o kumana k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛn minnu donna Mali dugu jukɔrɔla la ko tagara bɛn 1434 hakɛya ma minnu donna Mali dugu jukɔrɔla la wa fana ko kɛra sababu ye ko ka kasara caman ko o lase jamana kɔnɔ ko sabula mɔgɔ 158 ko olu tora a ko da fɛ ani fana ko mɔgɔ 2307 ko olu jugina o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni u tilala ka kuma san 2021 gansan u kumana o san fana ta kan o san na u kumana k'a fɔ ko mɔgɔ 400 ko kasara ye olu de sɔrɔ olu cɛla ko mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 3 ko olu tora a ko da fɛ ani fana ko mɔgɔ 297 ko olu jugina u tilala ka kuma tuguni hinɛ san yɛrɛ la ni u kɛra janvier kalo wagati la san 2022 fo ka taa se août kalo tile 31 ma san 2022 la o la u kumana k'a fɔ ko kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ko ye 239 ye olu cɛla ko mɔgɔ 72 ko olu de tora a ko da fɛ ko mɔgɔ 167 ko olu de jogina Silsi ale jamana 13 olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min yɛrɛ bilala sina jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o kɛra septembre kalo tile 12 la san 1973 la ni jɛkulu a ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don fɛn min ma o de ye ka se ka ja ka o kɛlɛ ani fana mɔnikɛlaw ka se ka ani bagan maralaw ka olu dɛmɛ walasa u ka baara a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ u bolo cogoya min na Sahel jamana ani farafina kilebi yan fan fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw ka se ka ɲɛ u bolo ani ni jamana 13 in yɔrɔ la dun ka fa o ka se ka sabati ni jɛkulu a ye san 50 sɔrɔ ni o kɛra septembre kalo tile 12 tɛmɛnen san 2022 o don kelen masina na u ye u ka lajɛ 37nan kɛ ni don kelen na ni o thème yɛrɛ tun bɛ fɛn min kan o de ye ko lakanabaliya u bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase baganw ma u tun bɛ ka kuma o kan a kɛnɛ la an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya sabatili ma ni a bɛ fɔ o ma ko colonel major Ismail Wage ale ye tagamakɛ ka taa Bera o ye Moritani jamana dɔ ye ka taa an ka jamana kɔnɔden dɔw lajɛ minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ kɛlɛ ka taa u sigi ni yɔrɔ kofɔlen na a taara an ka camancɛ fanga mɔgɔ o ɲɛmɔgɔba o tɔgɔ la walasa ka se k'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen kan ka se k'a ɲɛɲini kɛ o koɲa la Citoyenneté L ni ale ye jɛkulu ye minnu ka baara ɲɛsinnen don fasodenya sabatili ma septembre kalo tile 9 san 2022 olu ye lajɛ dɔ kɛ ni o kɛra Bajalan na o lajɛ in kɔnɔ u ye weleda lase denmansaw ma ka se ka olu bilasira denw ka hakɛ la ani fana fiɲɛ minnu bɛ denmansaw sɔrɔ u ka denw ka lamara kɔnɔna na ka se ka u bilasira o koɲɛ la Fondation Umar Mohamed Sogore ni a bɛ fɔ o ma cogoya wɛrɛ la ko Fondation OMS ni ye jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen don ka se ka dɛmɛ ka don mɔgɔw ye ni jɛkulu a ka lancement o kɛra septembre kalo tile 10 san 2022 a ka laɲini o ye fɛn caman ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini ninnu u y'a laɲini ka se ka kɛ san 5 kɔnɔ bakuruba la an bɛ se ka min fɔ san 5 kɔnɔ min ye entrepreneur dɔw ye minnu ma se ka ɲɛ sɔrɔ u ka baaraw tagaboloya la o mɔgɔ ba kɛmɛ hakɛya ka se ka olu dɛmɛ ka olu bilasira ka hakilina ɲuman di u ma walasa u ka baara ninnu a bɛ se ka yiriwa u bolo cogoya min na ani denmisɛnnin minnu bɛ yen fana denmisɛnnin 2000 hakɛya ni olu ye kalankɛlabaw ye nka ni se tɛ u masaw ye ka se ka u dɛmɛ walasa u ka kalan ka taa ɲɛ cogoya min na san 5 kɔnɔ ka se ka ni denmisɛnnin 2000 ka olu fana dɛmɛ walasa u ka kalan u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ko mɔgɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni avocat tali fana se tɛ olu ye u bɛ olu fana dɛmɛ ka avocat ta k'a di olu ma fu la sariya sira fɛ ani denmasa minnu bɛ fana ni olu tɔgɔw sɛbɛnnen tɛ AMO ani INPS kan denmasa 50 hakɛya ko san 5 kɔnɔ ka se ka olu ka o kunnafoni AMO ani INPS nafa la ani fana ka tila ka olu tɔgɔ sɛbɛn AMO ni INPS la tuguni u ye laɲini mun kɛ mɔgɔw fɛ o de ye ko ka taa u tɔgɔ sɛbɛn ninnu ka yɔrɔ kofɔlen na ni u sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen don Bulukasobugu la ko ni mɔgɔ minnu mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la u ka baaraw tagaboloya la
ko ni donna bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la u ka kunnafoniw be yen ni donna ko fondation Umar Mohamed Suguri ko kunnafoni caman ko o be sɔrɔ u ka fɛnw kan wa min ye tɔgɔ sɛbɛn fana ye k'o ye fu ye. Septembre kalo tile 12 sanba 2022 Masina fanfɛla la min ye yenkaw ye olu ye laɲini kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o de ye ko ji ko dɛsɛ ko donna u ka yɔrɔ la k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka se ka fɛɛrɛ don o koɲa la. Ali bi mɔgɔ minnu ye u sigiyɔrɔ ka o bila ko sababuya kɛ kɛlɛ ye ni olu dɔw sigiyɔrɔ bɛnnen don bibi na Fana ani Minaka kunnafoni dɔw bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ 60 ani kɔ ko ali bi ko gɛlɛya bɛ olu kan u y'a laɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka se ka dɛmɛ don u ye ko sabula baɲumankɛtɔn mɔgɔ minnu tun bɛ u ka yɔrɔ la ni olu tun bɛ dɛmɛ kɛ ko bibi na k'olu si tɛ yen fana. N'an bɔra yan bɛ taga Tomora ni o ye Usubi Janya o dugu dɔ ye mɛri ye laseli dɔ kɛ min ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ ko ɲinɛ san na 20 septembre k'o tɛ kɛ olu ka yɔrɔ la ko sababuya kɛ ko san tɛmɛnen ta la ko kojugu dɔ kɛra u ka yɔrɔ la ko sigidaladenw ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ko min kɛra sababu ye mɔgɔ kelen ko o tora a ko dafɛ ko mɔgɔ caman fana k'olu minɛna ka datugu ko min yɛrɛ kɛra sababu ye fana ko ka basigibaliya ko k'o kɛ bafula bɛ yɔrɔ dɔw la. O hukumu kɔnɔna na ko 22 septembre ko o ɲɛnajɛ tɛ kɛ u ka yɔrɔ la. Aisha Kone ni ale ye dɔnkilidalaba ye Côte d'Ivoire jamana kan n'a si bɛ san 65 la ale ka dɔnkilida san 45 o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na a kun ye dɔnkili dɔ da ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye colonel Assimi Goïta ye ko sababuya kɛ a bɛ ka baara min kɛ an ka jamana in n'a fɔ tɛmɛnin na a ye dɔnkili da masakɛ caman na farafinna jamana kɔnɔ minnu ye u ka baaraw ka ɲɛsin jɔnya kɛlɛli ma a ye o dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma u ni a baarakɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen dɔnkili a ye dɔnkili bila bɔlɔlɔ sira sanfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la. Mali ale ni Côte d'Ivoire olu cɛla o gɛlɛyalen don ko sababuya kɛ Ivoirien ka cɛ 46 tɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka segin baliya la o hukumu kɔnɔna na ciden dɔw kun nana Mali la walasa min Ivoirien ka cɛ 46 in o ka se ka segin ka taa o kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ko walasa ninnu ka se ka segin ka taa ko fo ka falen de kɛ Mali ka cɛden minnu bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kan ni olu fana ɲininen don an ka sariya mɔgɔw fɛ ni olu ma se ka lasɔrɔ ko ka falen kɛ olu la ko ka a baaraw kɛ ni sariya sira ye o kɛra sababu ye min ye Alassane Dramane Ouattara ale fana bɔra ka kuma u ye lajɛ dɔ kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ni o kɛra septembre kalo tile 14 na san 2022 o lajɛ in kɔnɔ o kumana fɛn caman kan ni o dɔ de Alassane Dramane Ouattara ale bɔra k'a fɔ ko ni waleya min ko ni a bɛ ka kɛ ko olu ka cɛdenw minɛlen de don ko otage la Mali kɔnɔ o kɔnɔna na k'a bɛ na sɛbɛn don an ka jamana ɲɛmɔgɔ o kan o ni mɔgɔw ka yɔrɔ la u ka sariya bolo la k'a bɛna taa sɛbɛn don colonel Assimi Goïta kan ni waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ni falen kuma in fɔlen an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ kunnafoni dɔw bɔra k'a fɔ ko an ka Mali cɛden minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲininen don an ka sariya bulon fɛ ni o dɔ ye cɛman Iber Kulubali ko bibi na ko ale tagara Faransi ko ka Faransi sɛgɛrɛ min ye Bubu Sise ye ko ale tagara Niger jamana kan nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Karim Keita ko ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kan fɔlɔ. An lamɛnbaga n'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔli k'aw ye o kan o kɛra nin de an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ foliba lase an ka dibila baarakɛbagaw fana ma an bɛ u bɛɛ lajɛlen de fo aw k'an bɛn sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.